Hallelujah. Tanuli ka kɛ o masaba Ala ye. N ko tanuli ka kɛ o masaba Ala ye. Ala min ye Israɛli denw labɔ Misira. N ko tanuli ka kɛ o masaba Ala ye. Ala min ye Israɛli denw labɔ Misira. Ne bi dɔnkili da o masaba Ala la. N ko ne bi tanuli kɛ masaw ka masa ye de. Ne bi tanuli kɛ sankolo la masa ye. Ale min ye sira bɔ kɔgɔji cɛma bɛɛ ɲɛna. Israɛli jugu tora kɔgɔji kɔnɔ. Ha. A y'a kɛ ne ye ma wari di ma sanu di. N'o dun kɛra n bɛna mun kɛ ni barika tɛ tun. Jehova barika. I y'a di ne ma i ma wari ɲini ne bolo. O kɛra ne Esayi ye n bɛna mun k'i ye ni barika tɛ. Kisili dira ne ma ma wari di. Ɲɛnamaya banbali dira ne ma ma wari bɔ. Ne ma saraka bɔ n bɛna mun kɛ ni barika tɛ. Jehova barika. I kumana kitabu kɔnɔ Exode sura 20 verset 24 kɔnɔ. I ko i tɔgɔ bɛ bato yɔrɔ min na i bɛ bɔ an ye yen ka tuba an ye. Jehova anw nana tuguni. Aw nana ka i tanu ni ka i ka ɲumanya ko dɔɔni fɔ. I ye sira bɔ kɔgɔji cɛ ma. Israɛli jugu tora kɔgɔji kɔnɔ. Yesu i bɛ ne fɛ ma siran. Nka ne jugu de jɔrɔ bɛ n na dɛ. Ne kɔnɔyabaw jɔrɔ bɛ n na. Bari i y'a fɔ ne ye ko ni i bɛ ne fɛ jɔn na kɛ ne kama. Ne jugu jɔrɔ bɛ n na dɛ. Ne kɔnɔyabaw jɔrɔ bɛ n na. Bari i ye Israɛli denw kisi. O jugu tora kɔgɔji kɔnɔ. Baba i ka ɲi koyi. I b'i taw fɛ tuma bɛɛ. Wa ne b'i tanu. N ko tanuli ka kɛ Yakuba ka Ala ye. N ko batoli ka kɛ Yakuba ka Ala ye. An bɛ Matigi tanu bi don kosɔn, novembre kalo yeli kosɔn. Ne ni n balimakɛ Ifrahim nana tuguni ka Matigi tanu. Hallelujah. An bɛ DD studio la. An bɛ Matigi fo ka ɲɛnamaya kosɔn Segu. Bonya ka da Matigi tɔgɔ kan. E min tulo bɛ ne la i ye novembre kalo ye. Tanulikun ni barikadalikun dɔ filɛ. N'an bɛ Exode kitabu kalan, Ala ye ɲumanya caman kɛ Israɛl denw ye k'aw to Misira. A ye kabako caman kɛ Israɛl denw ye k'aw to Misira. U bɔlen kɔ jɔnya la, u caman ma dɔn. U bɔlen kɔ jɔnya la, u caman ɲinɛna. Misira kɔnɔ den fɔlɔ saya kɛra. Misira den fɔlɔw sara. Walisa Israɛl ka bɔ jɔnya la. Awɔ. Israɛl bɔlen kɔ jɔnya la, caman kɛra fitiriwale ye. O ma layidu jamana sɔrɔ ne balima. Hɛrɛ min kɛra i ye Yesu fɛ a dɔn. A y'a nin di gɛngɛ jiri kan o dɔn. Hallelujah. Ala min ye Israɛli denw labɔ. bi dɔnkili da o masaba Ala la. Ala min ye Israɛlidenw kisi, ne bi batoli kɛ o masaba Ala ye. Iye, n bɛ segin a kan tuguni. A kɛra ne ye, a dira ne ma gansan. Ne dun na mun kɛ, ne na mun fɔ ni barika tɛ. Jehova a barika. Hallelujah. An bɛ novembre kalo la, an bɛ foli danba Ala ma, ka foli di danba Ala ma aw fana ka ɲɛnamaya kosɔn. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ voyage sira kan o, i b'i ka baarakɛyɔrɔ la o, i b'i ka bureau kɔnɔ, wagati ni ta i ka matigi fo i ka ɲɛnamaya kosɔn. Wagati ta i ka foli di matigi ma i ka sɔrɔ kosɔn, i ka ko latigɛlenw kosɔn. N'i y'a ye e bɛ ko latigɛ, c'est que hakili le dira i ma, hakili ti dɔw bolo. Hallelujah. Matigi fo tuma bɛɛ, matigi barikada tuma bɛɛ. Barikadali kun tɛ ban adamaden ka ɲɛnamaya la. Matigi bɛ ɲumanya minnu kɛ i ye, o sɛbɛ. Juguman foyi tɛ matigi kɔnɔ ka ɲɛsin i ma. Hallelujah. K'an bɛn kalo wɛrɛ. Hakili to i yɛrɛ la, jija danaya la, jija danaya la. O wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ta i ni matigi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, i ka kuma matigi fɛ. I b'a fɛ ka matigi de dɔn wa? O wagati ta i ka matigi kunbɛn. N'i b'a fɛ ka ne Ezayi dɔn, n'i b'a fɛ ka ne Ezayi faamu, i bɛ gɛrɛ ne la, an bɛ kuma, an bɛ kuma. N'an bɛ kuma, i bɛ n faamu, ne yɛrɛ b'i faamu. N'i bɛ gɛrɛ Jehova la, i bɛ Jehova faamu, Jehova b'i faamu. Hallelujah. Bonya ka da matigi tɔgɔ kan i ka ɲɛnamaya kosɔn, i ka hakili to i yɛrɛ la. N ko tanuli ka kɛ o masaba Ala ye. N ko batoli ka kɛ o masaba Ala ye. Ala min ye Israɛlidenw labɔ Misira, n ko tanuli ka kɛ o masaba Ala ye. Tanuli ka kɛ o masaba Ala ye.